Ne balimakɛ, i tɔgɔ ni jamu fɔlɔ? Salamu alaikum. Maaleykum salam. Ne tɔgɔ ye Adama ye, n jamu ye Jalo. Adama Jalo. Awɔ. A bɛna fɔ ne ɲɛna b'i la dɔɔni dɛ. Ouais, bon, u b'a fɔ ma ko Enu Adama parce que n bɛ fɛnw kɛ quoi, i m'a ye wa? Ah, ok. Ouais. Ah bon, bi question o de ye sisan kanu ta la ka mɛn. Awɔ. Ɔ, cɛw ko musow don, musow ko cɛ don. E yɛrɛ fɛ, jɔn nɔ don sa? Bon, sisan an tɛ yɔrɔ wɛrɛ dɔn, surtout Mali. Mali kanu tɛ se ka mɛn o. Wayi wayi, a tɛ se ka mɛn. U b'a fɔ ko cɛw don dɛ, ou bien tan ni tan ka cɛ ye. Sisan kanu ko mun b'a kɛ a tɛ mɛn, musow dɔrɔn de don. Ee. Awɔ, a digir'u la, a ma digir'u la, ne b'a fɔ musow de don, n ka cɛ. Ne fa. Awɔ. Ayiwa, n b'i lamɛn. Voilà, parce que n ko munna n ko musow don sisan. Musow ka ko de ka ca. Sisan depuis ni muso bɛ du san 10 kɔnɔna na, ou bien san 12, ou bien san 13 kɔnɔna na, i bɛ taa sɔrɔ kɔɲɔ bɛ yen, denkundi bɛ yen, furusiri bɛ yen, anniversaire bɛ yen, aa ka taa bila i yɛrɛ ka pariliw fana kan. Tiɲɛ na. E bɛ se ka don kanu na k'o kanu bɛ mɛn yan? A kuma ka ca minɛ. E, parce que munna ni est ce que hali président bɛ se ka e ka affaire k'i ya? Bon, sisan kanu dun bɛɛ kelen don wari de. N'i ko ko musomanin min na numéro jan dɔrɔn, n'o ko ko awɔ, n'a y'a d'i ma dɔrɔn, tile 2 n'i y'o wele ka kumakan duman dɔ f'i ɲɛna dɔrɔn, u b'a fɔ ko kɔɲɔ b'a bolo ou bien furusiri b'a bolo. Ou bien a b'a fɔ yala i tɛ ɲama i ka 400 diyan ou bien 600 diyan, i tɛ ɲama i ka 1000 diyan ou bien i ka 10 000 diyan, n bɛ mariage la. O kanu bɛ se ka mɛn wa? Ayi. Cɛ jumɛn bɛ se k'o kɛ kuma bɛɛ n'i ma kɛ n'i ma kɛ bandit ye ou bien n'i ma kɛ mɔgɔ nasugu dɔ ye? Tiɲɛ na. Cɛ. A ma nɔgɔn, mais ne fa, e yɛrɛ fɛ, kanu définition ye jumɛn? Bon, e b'a dɔn ne yɛrɛ fɛ kanu ye mun ye? Parce que ne yɛrɛ bɛ ko dɔ jateminɛ, ne b'a ye kanu yɛrɛ tɛ an ka jamana in kɔnɔ quoi. Awɔ, kanu ye mɔgɔ fila de ye quoi, e ani ne. Ni e ye ne kanu, ne bɛ se k'i kanu, mais tant que e ma ne kanu, est ce que ne bɛ se k'i kanu wa? Ayi. Bon, ni ne ye kanu, ne ma ne kanu dɔrɔn, ni ne de tugura e nɔfɛla la ko parce que ko kanu bɛ ne dusukun na, ne ta ye fugaridenya de ye. Ayi. Ne ta tɛ kanu ye. Voilà. Bon, kanu ye mɔgɔ fila de ye. Hali n'i y'a ye cɛ ni muso tin bɛ don ɲɔgɔn na ko aw bɛ sa nɔ ɲɔgɔn nɔfɛla la, aw fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ de. Sinon n tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn dɛ. Ne par moi, ni ne samana muso nɔfɛla la, ou bien n samana hali mɔgɔ nɔfɛ mun tɛ muso ye, ni ne ɲɛ b'a la han i tɛ ka sama nɔfɛ, non, ne b'o bila parce que o tɛ kanu ye. I m'a faamuya? E bolo, kanu ye mɔgɔ fila de ye. Voilà. A bɛ ɲɔgɔn, a bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Voilà. Mais mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko kanu fana ye wari de ye. Kanu tɛ ko ni wari wari ye. tɛ kanu na dɔrɔn, ko kanu tɛ yen quoi. Bon, olu ye, o ye yan de, o y'an ka jamana de ye, o ye Mali de ye, o ye Mali de ye. Sinon an minnu an mun anw anw ye Indiw de ye. I m'a faamuya? N'i bɛ kanu ɲininkali kɛ, i kan k'a ɲininkali kɛ Indiw de la. Anw de b'a dɔn ko kanu ye mun ye. I m'a faamuya? Adamaden, i m'a ye mɔgɔ caman b'i kanto ko mɔgɔ caman b'i kanto ko Inde filimu bɛɛ k'a bɛɛ ye musoko ni fɛn da diɲɛlatigɛ yɛrɛ y'o don. Bon, olu bɛ fɛn dɔ de yira u ka image kɔnɔna na han, olu b'a yira k'a fɔ, olu b'a yira kanu ye mun ye quoi. Parce que ni mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn kanu han, aw bɛ sa ɲɔgɔn fɛ de. Bon, kanu de tɛ yan, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ yɛrɛ, kanu tɛ yan. I m'a faamuya? Ee. Awɔ, n ka cɛ, n b'o de f'i ɲɛna. Ɔ, mais an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw fana tun b'a kɛ cogo min na dun? Ka jumɛn kɛ? Olu tun ka kanu kɛ cogo, hali o wagati y'a sɔrɔ kanu tɛ yan nɔ. An fɔlɔ mɔgɔkɔrɔba, an ma bɔ o kalama, an tɛ fɛn ɲɛdɔn o la. Olu ye kumaw de ye, an ɲɛ b'an ta de la. Ne bɛ k'an ta de fɔ, ne tɛ foyi ɲɛdɔn olu ka ko la. I m'a faamuya? Ne tɛ foyi ɲɛdɔn olu ka ko la. Hali olu yɛrɛ ta waati, i bɛ taa sɔrɔ kanu tun bɛ yen, parce que i bɛ taa sɔrɔ an y'an ka denmisɛnninmaw, an y'an ka fɛnw, an ka denmisɛnninyaw ye, an ye fɛn dɔw ye musokɔrɔba dɔw fɛ. I bɛ taa sɔrɔ n'u cɛw dɛsɛra, aa, maa si tɛ se ka bɔ a kalama. U bɛ ko dilan cogoya cogoya la, u b'u denw balo ten fo ka t'u denw kɔrɔbaya. Wa i bɛ taa sɔrɔ cɛ bɛ du kɔnɔ, dɔrɔmɛ t'a kun, mais a ka du n'a ko muso ma dan yan, a bɛ dan yan. Mais sisan e bɛ se k'o kɛ yan, ne bɛ se k'o kɛ yan? A ma nɔgɔn. Voilà. Sisan kanu tɛ yen, fɛn foyi tɛ yen, kanu de tɛ yen. N bɛ ka kuma min f'i ɲɛna, kanu tɛ yen dɛ, wari de bɛ yen. Ni wari t'i kun, ayiwa, i yɛrɛ lafiya. Voilà, voilà. Ayiwa, Adama Jalo tɛ Hindu Adama Jalo, i ka kumakan laban fɔ, an bɛna wala. Bon, ne ka kumakan laban ye mun ye dɔrɔn, a tɔgɔ di, mɔgɔ, a tɔgɔ di, kɛ i yɛrɛ, mɔgɔ kɛ i yɛrɛ ye dɔrɔn quoi, i m'a faamuya? Voilà, mɔgɔ si kana fɔ n'i ye cɛ ye, ha, kan'a fɔ i b'i yɛrɛ faga muso dɔ nɔfɛ, muso min t'i fɛ. Wa n'i fana ye muso ye, kan'a fɔ i b'i yɛrɛ tɔɔrɔ cɛ dɔ nɔfɛ, cɛ mun ka mɔgɔ t'i la, i m'a faamuya? Bon, i yɛrɛ, a tɔgɔ, n'i y'a mɛn diɲɛ yɛrɛ, diɲɛ y'i yɛrɛ dɔrɔn de, a banna. Maa y'i yɛrɛ. Awɔ, maa y'i yɛrɛ dɔrɔn de, a banna. Kanu ko kuma Mali kɔni kɔnɔna na, ne yɛrɛ ka mɔgɔ, ne yɛrɛ b'a dɔn kanu yɛrɛ tɛ yɛrɛ, ne ka mɔgɔ tɛ kanu ko la Mali la yɛrɛ, n ka cɛ. I delila. Voilà, o ye ne ka kumakan laban ye. A ka tile hɛrɛ. Amina yarabi.